nkani saba beya komi antum mo jaabi an ko mbu sege o do ya ngole kan hakili jigi ko an ko mbena mu sege mu jaabi me folo tunya nyininka ko do ba fo ko latige ye fulade latige min be la fuma fujula ani latige min be malike o bolo ko don ke be kuma ka aya min nan ko ni ala sonna mba sege ko be mba jaabi min fora la don ke bolo min ka tene kuma imbe fo aya inden aya de no fe yusabbitu allah yamuhu allah ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab ni ala ko ala be fen touché min touché ya jia abe fen sabati min sabati ya jia kitabu belle shiribe ale de fe lahul mahfuzu abe juman touché abe juman sabati o dor ko kuma sahale latige min be lahul mahfuzu la latige min sebela lahul mahfuzu la foi to yelema o ba chogo de la yele malik siteke ola o yamuhu allah ma yasau ala be fen touché min ya jia woyede hada maden kele be malikiya fula bino fe dobi ka bara nyuma usebe ani ka kuma nyuma dobi ka juguma usebe bo ni ko jugu munun ke sisa malikiya min be ko jugu nunu sebe en no fe aye e ka ko jugu do sebe mesani bara in kashe alama e tubira yastaghfirullah ko tubira ka bola o be touché o yamuhu allah ma yasau yeninde gafen min be malikaw bolo nu be sabeli ke en nofe nu ye ko dugu de safe ka junubu de sabe nofe ne o ko fe ye ko do ke min be junubu in touché ka boyla o be touché li nye ode mais latige min be lahulu mafujula o ba no de la touché li be de malikaw be munu sabe nofe li be ode la bunu shami rahimahullah ayen ninde fo ko ninde ka ken cheikh salih fawzan fana me ben ninde fo mais ale ba fo ko doni ka baw doko o yamuhu allah ma yasa wa yasariya wa yusbitu wa sariya mi yoro min sabati li ajia aba asabati fawzan ko do ben ni fo me no semini ko ni sahli fihi najr ako o sahli sikabala ako min ka kene doro mana malikaw be mi sebe inofe yele mali be do odela mais min sebele be lawol mo fuzula yele mali te do la bo abe fayda do faraka ako hari ni hadisa min nana ko ni ciden ko mugomi ni ba fe alaka anyen safi mu mugomi ba fe alaki ka garjaga yurwa akam makono ni kiye ka sila ki shi ewa janya ika sinjitu ni mugomi man arada an yunsa an yuwassa fi rijlihi wa an yusa fi ajalihi falyasil rahimahu ni mo min ba fi alaki ka garjaga yuruwa ki ka si janya ika sinjitu o yala sinjitu be do fara mo ka shi kawa akoni hadisa min fulani ne nin korote ka fo ko alaye lajali min sabi lahu lima fujula ni sinjitu o be touché do be faraka akol la nyini toy lajali hakke min sabi lahu lima fujula o beede iba soro ika sinjitu in fana sabi lahu lima fujula de ko karasa benni si hakke de nyanamaya men si hakke nyanamani aka sinji tugu de ba Allah se ni si hakke nyanamani la o fana be sabede o fula bere sabiraye donc comme cide nya fote pour hada madon ka kuraje soro ka fari foni soro o ka sinji tugu sino abede sebelembe akwa be comme misaliya ba comme ni ko mugo ni ba fe ka den soro furu ika furu la tigero ba mala tigero ika desoro latigero ko ma latigede ha wala ni fana yode hadisa min ni ciren ko ni mo min ba fe shi ka janya ube ewa ika garje ka yuro sinjitu alla nyine do bes latigera de kabilai mais comme o eto do ni cide nyen ni fo ni be comme la suli killa suku bila sinjitu la abe comme ni ko mo min man ni e ba fe ka desoro furu ni nye folo jabu fulana nima wala ko
do tunye nyinin kalike ku ko ni mo mi dara ewa iriba dara mi kele ni ya do ka do ikono ka salite mina tilebinani nko ay nemo ye iriba la nyoye ewa lajeli yorode la donc hadisa min nanala hadisa na chogo ko logoma kelende ko ni mo mi ye logoma kelendo haramu la ka salite mina tilebinani me hadisa salente haramu logoma kele ko ni ya do ikono ika salite mina tilebinani hadisa sahalente hadisa Allah fulende do min sabatira e doro ciden ko cedo ye tama janke akunya gasara gongo darala aya bolo fula korota ya rabbi umatiyamu haram umalbasu haram umasrabu haram ukhjiya bil haram fa anna yustajabu lahu ni hadisa de sahara ciden ko cedo de ye tama janke kunya gasara gongo kera afari kolola aya bolo fula korota bake kala dilintigala antigala me ciden ko nin ceyin balo ye haramude amije haramude adon fini haramude akwala ba jabi chugudi mana haramu du be se ka do hada maden ka do woni jabi che haramu du be se ko kila me ka fo haramu logo makele ika sallite min tilibinani hadisa sahalente ni nye fulanay sabana suro min yirin kana subhana rabbiyal ala wa bihamdihi don ke bawu yirin karala uko subhana rabbiyal ala de na nasujudu la subhana rabbil azim ruku wa bihamdihi ko faraka wona na hadisan min kuno abi dawuda la hadisai masaha wona na hadisan min kuno hadisai masaha ibn baji yirin kara ko hadisai sanadu masaha ako subhana rabbiyal ala ikadda walawde kani ruku fanala subhana rabbil azim ikadda wala ode kani ako mi wakati nu ni mo mi subhana rabbil ala bihamdihi ya fu ka sujura basitirka wakati subhana rabbil azim bihamdihi ya fu ka ruku la basitika harisa ko sa ko hadisa salen do sabatira an baisha to gono ko ciden tumba fu ka kumbele minana ka sujurula subhanaka allahumma rabbuna bihamdika allahumma ighfirli donc ko ni hadisa ko so wakati ni ya faraka basitala ni hadisa min nana ko ka fo ka faraka masaha Sheikh Albani tunyenni hadisa subhana rabbil ala bihamdihi Sheikh Albani tunya hadisa inkene ya sifatu salatin nabi kono aka kitabu sifatu salatin nabi atunya hadisa in sahai me if Abu Dawud kono sagira kabo hadisa in sahalila yake daifu bihamdihi yoro atunya akene ya sifatu salatin nabi kono me if Abu Dawud kono ya taraju ke asagira kabo asahalila kake daifu wala bihamdihi ko faraka onna na hadisa min Allah fulendo me doni ke ba ko jikiru mun da nyogona sabateran ba shetu bolo ko ciden tumba fo subhanaka allahumma rabbuna bihamdika allahumma ighfirli ko ciden tumbe nim fo kumbele min ala ba fo sujudu da ko wala wakati ni mo min ya faraka basi tika me hadisa min ko rina ko ka farako masa bon ni nya kisa e kala jamfa yurofo ba ira kisa masaha ni nya mi fodro anko ewa fembe la hulma fujara tawuli duawu ni ewa obe ambeno la yari la bunu seminu be kuma o yorola ni ya duawu ye latige saga nya fo tonga be sabira e kabilade abes
ayi ambe na be dersu do la ambe na la riyadu la quoi riyadu sarawla donc ambe min fo adwa be ewa la tige kumbe do be ke sabo ka fembe no ati me ba sura be de sabila rawul mafujula iba sura la ya sabede karasa bena ni soro menin do de be ke sababu ya bena u be de sabira karasa nimbe nyoni kabwaka menin do de be ke abe nyoni kabwaka iba sura be de sabira rawul mafujula voilà donc mo ko kanin fam bo ko anko sinjitige do ko sinjitige munye bo sinjitige saraye munye ko yala na tarali kaba hijabe ali kaba yawa mumbe do ani ali kaba ci ka fwa karasay sinjitigo ote do hada madeni ali kaba yeli ce mo kan nu fam ci de me sinjitige ka kolokolo fo ako la yadkhulu al jannata qatim ako sinjitige la te do arjanna kuno o hadisa kacha anye dersu ko ka riyadi kuno donc sinji tige ye minye ni ka sinji ni be ko jugu ta ka segere ibali masuru ebe ko jugu ta ka segere ka toro ka dugu ka ko jugu ta ka segere ube aka hakene dobe ikanka hake do kai ikanka wajibi do kai banna ko kai ode sinji tigeliye ode sinji tigeliye mana ka ko jugu ta ka segere ube aka ko hake do ba bolo ikala ya ka hake do bile kai banna ka dama ninde to ko sinji tigeli donc ciiden ko sinji tigela atedo arjanna kono aka kolo kolo yore ka fo men nitara ewa hijibe ali kaba yo ibe ali kaba yeke fo ni ala yere ye mo do janga kata ka do ni ali kaba yele ce ni ko do ya ale ala yere fe mais ate sinji tigeli ate hadisa ko ni la ko sinji tigeli be mo bali kali kaba ye ote hadisa la de lamana wala ate do yini ali kaba yele ce bon aleko dro kuma la nyini be safo watu de ka ande la ko foya anko ewa safo wakati ye futuru wakati ya ta nitile bina safo wakati ya ta nitile bina na ya sur mo minte duguba ukono ni be burusula kuranyele unni fe manchai nitile bina bile mam mimbe tile bin fe ne obe dogora safo wakati ba damina odela nitile bina bile mam mimbe tile bife ni o dogora pew safo wakati bata odela aka wakati nyuman beta da fo su tilanje ode safo wakati bo don ko ye jate minati ala komi wakati te kelenya chogomi wakati dola tilen na bina bile mainka tilen bini ani bile mainka dogo eri kele ani militi bisaba wakati dola fana wakati be surunya tile kabbi ani bile mayin kaddogo eri kele ani militi tan duru nyogona ibnu samir rahimahullah ka kitabu kono sarhu de mumtiu al jadi al mustaghna ben ninfo doni ko ka jate ben ninka wakati dola ni tile bina fo kata bile mayin dugu ndogo eri kele ni militi bisaba wakati dola eri kele ani militi tan duru donc dogo yara chogo ko ni safo ani futuruke eri kele ni militi tan duru ka soro wakati dola fana ni wakati janyana eri kele ani militi bisaba ka soro nyonche ode ya wakati nyumai bal ciden ko ire akunna tunte gele ya le kam mantonka atumbe safo ya garu ya kado su kono na dela sallu wakati mi ya garu likan ni mugo kadde gulite safo be ulula safo kanka ya garu ya kado su kono na dela wala menna tunte akunna tunte gele parce que dondola de cire sallallahu alaihi wasallam safo wakati aya garu ya mabo jonna fo do ta rasula cire mbora ka sallini jamae ako ninde fule safo wakati nyumae na tunte gele yanka mandonga donc safo ka ya garu ka do su kono na lere ode kanyi mais ani o har o make jama masal hakoso eri kele ni bi saba ube eli kere ni minute tan duru o ka soro safo ni nyogonje safo ni futuru nyogonje ube application munun be mo munun ka telephone kanyi ka application kanyi donc ni aye safo wakati do wakati mena
ko de do nube anja andeme wakatu donila bo kwanko kurana musabaka munun dagara komi mugo do ka wari bo kata donc ni mun yedda ni ke ibata dina masala wala mais aw yere dama min be nyogon da ka wari bo ni min yedda ni ke kata don ke ko pasitala be kuma nin ka do ba fo so utawo ko mugo sabana ka do ani nyogon ce no be wari don ni wari bo mbakati ke aw kelanye mais don ko o te kuma sahale min sahale ndo musabaka ko ni dagara minna abe daga mugo do ka wari da abe daga aw dola kelen ka wari da ni min yedda ni ke ibata bo ko do ko ewa ledde la jarabilendo abe kasola sanworo bo ko aka muso ko ale segena sigili la ba fe ka furubo daga rewa nun na nyono ka sagi katika kabila mugoma je ka mugo muso ka mugo ka sigi u ka kuma wimbin kenina ni muso ko ni ya yira sera degere minna bo nette se ka sabali muso ko ni yo yira ako atese ka sabali abela halamina urdu babolo aka ka furubo ka furumo horema me minye nin kiti kere le nyanga kuma toka ulu yere de beta sigini na no benna minna me na nyogona silamiya sariala akera musoko enchebe ewa eko kusanjole kaloro sangoro ni musoko segena ni na nyogona bon tese ka sigi ndinka furubo ka furu chewere ma urdu babolo ko do ko ale yaye naale suna de sumbale tanga kabo ko juguma yala ale be abe daga le ka don be suwa dongo do wa ube wote baye ciden ko la sama man sama dahara akoni mugo min ko ibe jiya be su sunte esde sumbakay sunyu man dara dauda ka sunchugola ika don so ika don mi nafila sun danye wode nafila so fasamanta danye wode ika don do so ika don do mi me bara mbe sunna ite sumbakay yere kungufu ko do ko niye kurana ka sujuru yoro kala kito salila o ibirito ni wulito kabaru be fo ni ko ni be sallide kono niye kurana sujuru yoro kala itato sujuru ba ibe kabaru fo I wulito ibe kabaru fo ko dele munye kana yukabbiru fi kulli qafd wa rafi ko ciden tumbe kabaru fo jigito sallila be kabaru fo a wulito be kabaru fo ni be sallide kono I jigito ni kabaru be jigide ni be wuli sujuru tilawa kurana sujuru yoro ini kabaru be wulide don ke ba ko de nite bunumbaji ko nite sallide kono kurana sujuru yoro ibake kurana kalite salli kono itato ni kabaru beta me wulito kabaru tila shagal bani ba fo yere itato kabaru tila I wulito kabaru tila nite salli kono tege korta koto wala ibe sujuru de kedro bo ko do ko ewa ni ewa ebe nyegen kono sugune ka be daga kire fu ewa seneyani furajia sosoli benni na duri ko bolo do ko ijalatun najasa ka ken ma il mutlaqa ka ke jini jide me ni ji to bora ni minya ite se ke yere senanai furaji ji to bora la akera de ko furaji
asobira jitogo borala bo don ke ba ko har ni be sobe bo yerela akake pensene mai munu nyo sarati ni njin chiana jitogo borala furaji de rite se ke yere senena me do ko minye saliji tali ki yere sene ya tahara saliji tali ni ijalatun najasa do ko kelewunte ko ijalatun najasa pour ka sobe wuli ka bo yere la fengo fembe se ka sobe wuli ka bo mogola ni ye sobe wuli ne oye ko sobe be wuli oni saliji tate kelenye ni don ko ka kuma fula benina munun tara ni nofe hari ni ye sugune ko ni furaji de asene yara ka bo isene yara min kuma fula de bala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nin kali saba beya komi antum mo jaabi an ko mbu sege sege mo do ya ngole kan hakili jigi ko an ko mbere mo sege sege mo jaabi me folo to nyaani ninka ko do ba fo ko latige ye fulade latige min be la fulma fujula ani latige min be malike bolo ko don ke bawo be kuma ka aya min nan ko ni ala sonna mba sege sege ko be mba jabi min fora la don ke bawo bolo min ka tene kuma imbe fo aya inden aya de nofe yusabbitu Allah yamuhu Allah ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab ni ala ko ala be fen touché min touché le yajiya abe fen sabati min sabati le yajiya kitabu belle shiribe ale de fe lahul mahfuzu abe juman touché abe juman sabati o dor ko kuma sahale latige min be lahul mahfuzu la latige min sebela lahul mahfuzu la foi to yelema o ba chogo de la yele malik siteke ola o yamuhu Allah ma yasaw ala be fen touché min yajiya o yede hada maden kelen kele be malikiya fula bi no fe dobi ka bara nyuma usebe ani ka kuma nyuma dobi ka juguma usebe bo ni ko jugu munun ke sisa malikiya min be ko jugu nunu sebe en no fe aye e ka ko jugu do sebe mesani bara in kashe alama e tubira yastaghfirullah ko tubira ka bola o be touché o yamuhu Allah ma yasaw yeninde gafen min be malikaw bolo no be sabeli ke en no fe no ye ko dugo de safe ka junubu de sabe no fe ne o ko fe ye ko do ke min be junubu in touché ka boyla o be touché touché ligne ode mais la tige min be lahul mahfuzula o ba no de la touché ligne be de malikaw be munu sabe no fe touché ligne be ode la bunu shami rahimahullah ayen ninde fo ko ninde ka ken cheikh salih fawzan fana me ben ninde fo mais ale ba fo ko doni ka ba do ko o yamuhu Allah ma yasaw yasariya o yusbitu wa sariya mi yoro min sabatili ya jia aba asabati fawjan ko do ben ni fo me no semini ko ni sahali fihi najr ako o sahali sikabala ako min ka kene doro mana malikaw be mi sebe inofe yele mali be do odela mais min sebele be lawol ma fuzula yele mali te do la mo abe fayda do faraka ako hari ni hadisa min nana ko ni ciden ko mugomi ni ba fe alaka anyani safi mu mugomi ba fe alaki ka garjaga yurwa akam makono ni kiye ka sila ki si ewa janya ika sinjitu ni mugomi man arada anyuni sa an yuwassa fi rijqihi wa an yusa fi ajalihi falyasil rahimahu ni mugomi ba fe alaki ka garjaga yurwa ki ka si janya ika sinjitu o yala sinjitu be do fara mo ka si kawa akoni hadisa min fulani nye nin korote ka fo ko alaye lajali min sebi lahul mahfuzula ni sinjitu o be touché do be fara ka akol la nyini toy lajali hakke min sebi lahul mahfuzula o be de iba soro ika sinjitu in fana sebi lahul mahfuzula de ko karasa benni si hakke de nyanamaya men si hakke nyanamani aka sinji tugu de be Allah se ni si hakke nyanamani la o fana be sabede o fula bere sabere
donc comme cide nya fote pour hadamadon ka courage soro ka fari foni soro u ka sunji tugu sino abede sebelembe ako abe comme misaliya ba comme ni ko mugo min ni ba fe ka den soro furu ika furu la tigere ba mala tigere ika den soro la tigere ba mala tigere ha wala ni fana yode hadisa min ni ciden ko ni mugo min ba fe shi ka janya ube ewa ika garja ka yuro sinji tugu alla nyine do bes la tigere de kabilai mais comme eto do ni cide men ni fo ni be comme la suli killa suku bila sinji tugu la abe comme ni ko mugo min man ni e ba fe ka den soro furu ni nye folo jabu fulana nima wala ko do tunyenye ni kalike ko ni mugo min dara ewa iriba darahime kele ni ya do ka do ikono ka salite mina tilebinani nko ay nemo ye iribala nyoye ewa lajeli yorode la donc hadisa min nanala hadisa na chogo ko logoma kelende ko ni mo min ye logoma kelendo haramu la ka salite mina tilebinani me hadisa salente haramu logoma kele ko ni ya do ikono ka salite mina tilebinani hadisa sahalente hadisa Allah fulende do min sabatira edro ciden ko ceedo ye tama janke akunya gasara gongo darala aya bolo fula korota ya rabbi umatiamu haram umalbasu haram umasrabu haram ukhjiya bil haram fa anna yustajabu lahu ni hadisa de sahara ciden ko ceedo de ye tama janke kunya gasara gongo kera afari kolola aya bolo fula korota bake kala dilintigala me ciden ko nin ceyin balo ye haramude amije haramude adon fini haramude akwala ba jabi chogode mana haramu du be se ka do hada maden ka do woni jabi che haramu du be se ko kila me ka fo haramo logo makele ika salite minute libinani hadisa sahalente ni nyefulana sabana suro min yirin kana subhana rabbil ala wa bihamdihi don ke bawo nyin karala uko subhana rabbil ala de na nasujudu la subhana rabbil azim ruku wa bihamdihi ko faraka una na hadisan min kuno abi dauda la hadisai masaha una na hadisan min kuno hadisai masaha ibn baji nyin kara ko hadisai sanadu masaha ako subhana rabbil ala ikadda wala de kani ruku fana la subhana rabbil azim ikadda wala ode kani ako mi wakati ni mugo min subhana rabbil ala bihamdihi iya fu ka sujudu rabbasi tilka wakati subhana rabbil azim bihamdihi ya fu ka ruku rabbasi tilka harisa ko sa ko hadisa salen do sabatira an baishe to gono ko ciden tumba fu ka kumbele minana ka sujudu la subhanaka allahumma rabbuna bihamdika allahumma ighfirli donc ko ni hadisa ko so wakati ni ya faraka basi tala me hadisa min nana ko ka fo ka faraka masa Sheikh Albani tunyenni hadisa subhana rabbil ala bihamdihi Sheikh Albani tunya hadisa inkene ya sifatu salati nabi kono aka kitabu sifatu salati nabi atunya hadisa sahai me taif Abu Dawud kono sagira kabo hadisa sahalila yake daifuye bihamdihi yoro atunya akene ya sifatu salati nabi kono me daif Abu Dawud kono ya tarajuke asagira kabo asahalila kake daifuye wala bihamdihi ko faraka onna na hadisa min Allah fulendo me doni ke bawo ko jikiru mun da nyogona sabateran ba shetu bolo ko ciden tumba fo subhanaka allahumma rabbuna bihamdika allahumma ighfirli ko ciden tumbe nin fo kumbele min ala ba fo sujudu da ko ola wakati ni mo min ya faraka basi tika me hadisa min ko na ko ka farako masa Huh?